o ye a ka mercenaires minnu talen bɛ politique mercenaires k'u ka Mali kɛlɛ ninnu kungo kunungo k'u bɛna taa Mali ambassade daminɛ ko k'an ka ambassadeur bali ka baara kɛ k'u tɛ fɛ ka Mali ambassadeur ko tile 3 dilen don a ma an ko réciprocité bɛ dɛ Mali ɲɛmɔgɔ ko réciprocité dɛ n'a ye min k'an na an m'an ta sara kunu n'u tun y'an ka ambassadeur bali ka baara kɛ bi de an tun bɛ Côte d'Ivoire ambassade ci k'a bɔgɔ cɛ ka taa kɛ ba joli b'a la an taatɔ tun bɛ taa ni marteau ni pelle ni burɛti ni wotoro ye an t'u bali ka baara kɛ dɛ ayi an bɛ ambassade de ta ka bɔ an ka territoire kan ka taa bila ba joli b'a la an tun b'o de kɛ nka kunungo an ye Côte d'Ivoire fan bɛɛ lajɛ an ka radariw ye baara kɛ fɔ wuladani fɛ u nana ka na Konɔsu mɔgɔw n'o ye Alassane ka mɔgɔw u nana ka na déclaration de kɛ Konɔsu ye mun de fɔ de. En effet, la CONASU a annoncé depuis le 14 octobre 2022 un sitting devant l'ambassade du Mali en Côte d'Ivoire à l'effet d'empêcher les services de l'ambassade de fonctionner à partir d'aujourd'hui et de demander le départ du chargé d'affaires de l'ambassade du Mali en Côte d'Ivoire. Comme vous le savez, toute organisation, nous nous sommes attelés à prendre toutes les dispositions pour organiser donc ces sittings. Lorsque nous apprenons que des individus mal intentionnés ont commencé à orchestrer un plan funeste pour créer des ordres et faire tomber ces chapeaux-là à la CONASU. Amen. Kolu kunya kanu ko ka sitting ke Mali ambassade da la ko ka nyini Mali chargé d'affaires fait ko ta fait ka ye ko aka ta ka buye ko ambassade kana barake ko me ko lu ye kibaria soro ka fo ko mo ngane ya jugu do nana kana sendo olu ka manifestation na ko be fait ko ka kojugu ke ko ka to da olu kuma ablangata la CONASU respectueuse de la discipline de l'ordre et aussi tout en remerciant ses membres et la population ivoirienne pour cette belle intention de mobilisation porte à la connaissance de l'opinion nationale et internationale du report dans un bref délai du sitting de ce jour devant ces délits devant l'ambassade du Mali en Côte d'Ivoire. Ayo. La CONASU réitère son message du vendredi 14 octobre en demandant à l'ambassade de fermer, aux chargés d'affaires de rentrer au Mali. La CONASU demande à la population ivoirienne de rester mobilisée et solidaire des soldats injustement incarcérés au Mali. Fait à Abidjan le jeudi 17 octobre 2022 pour la CONASU, le président du président Zangakoundali. Je vous remercie. Aya. Ko ye u ka meeting sitting katanga ambassadeur bali ka baara kɛ k'u y'a reporté à une date ultérieure k'u y'a bila kɔ la k'u b'a ɲini wari cɛ ni muso fɛ ko bɛɛ pɛrɛnnen ka to ko parce que ko olu tɛ fɛ mankan ka na ko soucier de respecter de l'ordre ko u y'a bila don wɛrɛ la o tɛ dɛ u y'a faamuya de o k'a fɔ anw labɛnnen don ne y'a fɔ yan k'a fɔ tubabukan na k'a fɔ bamanankan na CONASU mɔgɔw k'a mɛn ADO k'a mɛn a ka service de renseignement k'a mɛn ADO ka ambassadeur min bɛ Mali la yan u k'a mɛn u baarakɛlaw k'a mɛn anw ye maliden yɛrɛ wolo de an ye hɔrɔnw de walahi n'u y'an ka ambassadeur bali ka baara kɛ maliden yɛrɛ wolo kelen kelen bɛɛ an bɛɛ bɛ taa birikiden kelen kelen ta Alassane ka ambassade kogo na a n'a soubassement na ka taa bila ba joliba kɔnɔ an y'o layidu de di o de ye réciprocité
an tɛ baga o ma dɛ. Ah non, an tɛ se maa si ma, an tɛ baga maa si ma. Mais n'u y'an bali ka baara kɛ, an ka ambassade bali ka baara kɛ Côte d'Ivoire territoire kan, an t'u ka ambassade bali dɛ, an b'a cɛ de, a bɔgɔ bɛɛ cɛ ka taa kɛ Bajoliba kɔnɔ. Oh, donc, o ka f'u ye, o ka dɔn. Mali tɛ kɛlɛ fɛ dɛ. N'u bɛ to kiri kɔ, ka to kiri kɔ. N'u bɛ to négociation kɔ, ka to négociation kɔ. Mais n'u ko k'u b'a kɛ fanga ye. Fanga kelen min b'u la, u fila bɛ anw na wa an pɛrɛnnen don. Le Mali est paré à toutes les éventualités. Mali pɛrɛnnen don a sugu bɛɛ kama. N'i ye Mali bannen ka mercenaire 46 in di bagabaga sugu bɛɛ kɛra. Mali pɛrɛnnen don fɛn bɛɛ kama koyi. Mali ka dignité, Mali burujali. Mali la gauchili ka Mali minɛ k'a di Faransi ma an tɛ diɲɛ n'o ye Alassane bolo tuguni hali ni Malien 20 millions d'habitants bɛɛ bɛ to a la an tɛ sɔn. Ɔ ni Konasu ye nin fɔ k'olu siranna ko mɔgɔ jugu dɔw donnen bɛ olu senkɔrɔ ko k'olu infiltrer k'u bɛna tiɲɛni kɛ ko k'o tɔgɔ da o kun o kɔrɔ ye mun ye o kɔrɔ de k'a fɔ k'u siranna o kɔrɔ de k'a fɔ k'u siranna ɔ n'u siranna o bɛ anw bɔ Ala de y'u kunnaja ɔ ni Ala y'u kunnaja Ivoiriens dɔw bɛ yen minnu y'a faamuya wa u y'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw tɛna bɔ les Ivoiriens ont compris et ne sont pas sortis. Il menace d'empêcher les services de l'ambassade du Mali en Côte d'Ivoire de fonctionner. Les présidents du présidium de la coalition nationale pour le sursaut Konasu se disent épuisés de voir leurs compatriotes militaires encore détenus à Bamako. Leur sit-in devant l'ambassade du Mali est prévu pour le lundi 17 octobre. À l'effet, il y a 72 heures de libérer nos soldats. Si rien n'est fait, à partir de ce lundi matin, les Ivoiriens dans leur entièreté vont s'installer devant l'ambassade du Mali en Côte d'Ivoire pour empêcher les services de fonctionner, pour dire à monsieur l'ambassadeur, vous n'êtes plus la bienvenue en Côte d'Ivoire. Voilà. Donc déjà, le varan là, il s'est fait passer pour le chef de tous les Ivoiriens. Nous, on ne te reconnaît pas. Toi, ton groupuscule de moutons là. Voilà. Nous, on ne te reconnaît pas. Nous, on s'en fout de toi. Voilà des bons Ivoiriens qui disent qu'ils ne reconnaissent pas le Konasu. La Konasu qu'ils ne reconnaissent pas, la coalition nationale pour le sursaut. Ça, c'est un machin de ados. Les Ivoiriens disent qu'ils ne reconnaissent pas ce machin. Des vrais Ivoiriens. Des Ivoiriens dignes, honnêtes, patriotes, sincères, engagés pour la Côte d'Ivoire, disent qu'ils ne reconnaissent pas ces microbes de ados. Angatanaï. Est-ce que tu comprends ça? Nous, on s'en fout de toi. Maintenant, qu'est-ce qu'on peut retenir ici, chers camarades? Qu'est-ce qu'on peut retenir ici? En réalité, il faut que les Maliens déjà, d'ores et déjà, comprennent quelque chose. Alassane Ouattara, il ne peut plus gagner sur le point, sur le volet de la diplomatie. Il ne peut plus gagner sur le volet du coup de force. Donc, qu'est-ce qu'il peut faire maintenant? Il faut dresser les populations les uns contre les autres. Les uns contre les autres. Donc, ce que je vous dis, chers camarades maliens qui vivent en Côte d'Ivoire, faites preuve de discernement. Faites preuve de beaucoup d'intelligence. Faites preuve de lucidité. Alors, vous avez compris. Faites preuve de lucidité. Et puis, ne tombez pas dans le jeu. Ne tombez pas dans le jeu. Vous êtes nombreux à m'appeler. Vraiment, on te soutient. Merci, merci, merci. Aujourd'hui là, on a 2 camps en Côte d'Ivoire. 2 camps. Il n'y a pas 3. Il y a 2 camps. Il y a le camp de la France et puis il y a le camp de l'Afrique. En Côte d'Ivoire, on a 2 camps. Le camp de la France et puis le camp de l'Afrique. Le camp de la France, c'est Alassane Ouattara et ses sbires. Les voici. Alassane Ouattara et ses sbires, ce sont eux qui sont en train de s'apprêter à aller s'attaquer à l'ambassade du Mali qui fait partie du camp de l'Afrique. Vous comprenez ça? Vous comprenez? Donc, le camp de la France veut s'attaquer au camp de l'Afrique. Et en Côte d'Ivoire,
Le camp de l'Afrique est géré par qui? Qui est le leader du camp de l'Afrique? Eh bien, il s'appelle Gbagbo Laurent. C'est Gbagbo Laurent qui est le leader du camp de l'Afrique. Alors vous comprenez ça? Alors vous comprenez? Donc, ce que je dis à tous les Maliens, c'est d'ores et déjà de s'apprêter et de faire mouvement vers les structures de base du président Gbagbo Laurent. Le PPACI là, c'est là le parti des peuples africains. Écoutez, c'est le parti des peuples africains. Ce n'est pas le parti des peuples ivoiriens. Non, le parti des peuples africains. Donc, ce qui veut dire, tous ceux qui sont africains, qui ont la peau noire, peuvent militer dans le parti de Gbagbo. Gbagbo est leur leader. Amen. Mɔgɔ caman tɛ nin kuma kɔrɔ dɔn dɛ. Mɔgɔ caman t'a kɔrɔ dɔn. A ko Côte d'Ivoire bi ko kan fila de bɛ Faransi ka kan ni Farafina ka kan. Ko Faransi ka kan o ye Alassane Dramane Ouattara n'a ka mɔgɔw ye. Farafina ka kan ko o ye minnu b'a fɛ ka Mali dɛmɛ. Ko bɔn ko Gbagbo bɛ o kan de la. O ko Malien minnu bɛ Côte d'Ivoire k'u kan ka faamuya k'a fɔ bi u kan ka taa Gbagbo fan fɛ. E bɛ nin kuma kɔrɔ dɔn wa? Alassane filɛ sigi min na président la Maliens de votera massivement Ado et k'a sigi au détriment de Laurent Gbagbo. Donc u b'a fɛ bi munna Gbagbo yɛrɛ y'a ka parti tɔgɔ da ko parti des peuples africains PPA parce que a b'a dɔn Ghanais, Maliens, Sénégalais, Nigériens, au lieu de kɛlen ka Côte d'Ivoire dominer. Togolais, Béninois, au lieu de taille Côte d'Ivoire. Donc, à Maroc, au peuple africain, nous sommes là pour que Fanga Dama parti. Au détriment de Alassane, parce que Alassane, désormais, travaille pour l'Occident. Avec Barak français. Donc, ni Vanendo ya famille Kafo, Malini au lieu de Kelenye, Maliens ka famille ke kanga discernement ke parce que Alassane sait qu'a gagné diplomatie sera quand tourni a sait qu'a gagné militairement a aussi ça qu'a fait quoi